بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناقض الثامن من نواقض الإسلام مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين، والدليل قوله تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. هذا هو الناقض الثامن من نواقض الإسلام، وهو مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين. نسأل الله تعالى أن يعافينا من شر هذا الناقض. أمي الله تعالى تنو كيسي يعني نما كوينين كالا كتشيدين باكا أنا كسودونغيو أنا كسوها وسنمو ani mama mumana tugola ne barajman keli fo ata si alkiyama jordoma mala deli ala kan soro barajman kela o cela alislamiya chenfen segina anga bi walanda be oreka walanda temeli ay wolon flananta ango ko oye dabali akela ka mawfara ka bo nyona wali kafo kibe maldo fara ɲɔgɔn kan amana ka sira o sira ye maa ma mun mana kɛ o waliyabaga ye k'i ka silamɛya bɛ tiɲɛ i bolo. bi an bɛna seginan ta ka bɔ tiɲɛfɛn tanw cɛ la, a tɔ bɛ to la fila ye insha Allah. الناقض الثامن silamɛya cɛnfɛn segina mudaharatul mushrikin, o ye ka filangafo kɔkɔrɔma dondo, wa muawanatuhum ani ka o dɛmɛ ala almuslimina silamɛw kan. ka filangafo kɔkɔrɔma dondo k'o dɛmɛ alisilamɛw kan, ka silamɛw kɛlɛ ka di filangafo ma, ka silamɛw ka gundo fɔ filangafo ye, ka silamɛw janfa ka di filangafo ma. ni mun filɛ nin ye alisilamɛya cɛnfɛn ye. maa mun mana filangafo kafiru kɔkɔrɔma dondo ka silamɛw kɛlɛ, maa mun mana kafiru dɛmɛ alisilamɛw kan, o tigilama ka silamɛya bɛ tiɲɛ. dalilu duman b'o la? Alahu Taala ka kumakan don. Ala ko: wa man yatawallahum minkum, ko ne maa mun ye kafiru ta k'o kɛ i dɛmɛ ɲɔgɔn ye, fa innahu minhum, k'o tigilama ye o dɔ ye. maa mun mana kafiru ta k'o kɛ a ma dɛmɛ ɲɔgɔn ye alisilamɛw kan, k'i k'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ ye olu kafiru dɔ ye. inna allaha, ko Alahu Taala sa, la yahdi alqawma adh-dhalimina, a tɛ tɔɲɔlikɛ jamakulu kanda. ala ka kumakan de ye nin ye. o la ni ala ko wali mun kɛli bɛ kɛ kafiru dɔ ye, o kɔrɔ ko o wali bɛ ka silamɛya tiɲɛ i bolo de. ni mun filɛ nin kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i ni kafiri kana baara ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ. a kɔrɔ tɛ o ye. diɲɛ ɲɛnamaya taabolo la, hadamadenya taabolo la, i ni kafiri bɛ sigiɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ baara ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ se ka baara k'i bolo i n'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam yahudiya dɔ ye baara k'a bolo cogoya mun na, e yɛrɛ fana bɛ se ka baara k'a bolo. baara ɲɔgɔnya bɛ tɛmɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ. i n'a fɔ wari baara ɲɔgɔnya
utamana alakira sallallahu alaihi wasallam ani yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya mun na Madina ngani kuma in laɲini dumai n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ alisilamɛw ni kafiru bɛ ɲɔgɔn na e ka fara kafiru kan ka silamɛw kɛlɛ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ silamɛw ni kafiru bɛ ɲɔgɔn na silamɛw ka gundo e ka taa o dɔ di kafiru ma walasa o ka se ka fɛrɛ alisilamɛw ma kuma in kɔrɔ ye nin de ye o kama ko mudaharatul mushrikin ka filangafo kɔkɔrɔma dondo wa muawanatuhum ani k'aw dɛmɛ ala almuslimina silamɛw kan ne maa mun sɔnna o ma o tigilama ye ala janfa o ye ala ka ciden janfa sallallahu alaihi wasallam wali mun kɔnɔna la ni ala janfa ni ciden janfa b'a la o wali t'i to silamɛya kɔnɔ cogo si la dalilu mun b'o la o de ye alikɔrinɛ aya in ye k'a fɔ wa man yatawallahum minkum maa o maa mun mana kafiru kɛ a yɛrɛ ma dɛmɛ ɲɔgɔn ye aw cɛla fa innahum minhum k'i k'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ o kafiru dɔ ye inna allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin ko Alahu taala tɛ tɔɲɔli kɛ jamakulu la kanda cogoya si la tɔɲɔli wali dɔ ye duman ye ka kafiru kɔkɔrɔma dondo silamɛw kan tɔɲɔli wali dɔ ye duman ye ka kafiru dɛmɛ alisilamɛw kan o la ne maa mun y'o kɛ i yɛrɛ kun tɔɲɔ ka d'a kan n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ silamɛya tɔgɔ b'i la o y'i ka silamɛya tiɲɛni ye an bɛ Alahu taala deli fɛn o fɛn mun b'an ka silamɛya tiɲɛ ala k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ o la ala k'an sabati diinɛ ye ɲuman kan ala ka n'an lajarabi ni fɛn mun b'an bɔ diinɛ in kɔnɔna la ala ka labanko ɲuman di an ma diinɛ faamu ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye n'an y'a faamu ala k'an dɛmɛ baarako ɲuman na هذا وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.